Cani muso denmisɛnnin makɔrɔ Tamtam TV filɛbaa an bɛ aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw dangana an ka kunnafoni senatuni kɔnɔna la bi kunnafoni senatuni an b'a daminɛ Mali fintigilakaw olu ye wulikajɔ min kɛ a ka diya an ka dugu kɔnɔna la fo kana se min ye Bamakɔ donda yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o wolola min na an bɛna an da don o bɛɛ lajɛlen na k'a fara o kan min bɛ tali kɛ baɲumankɛ jamana ɲɛmaaw u y'o fara u boloda yɛrɛ kɔni na min ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ yaasa jamanadenw olu na se ka ji minta kota wa ka se ka o sɔrɔ cogoya min na ka mɔgɔw k'olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen dilan n'a ye an dana so o fɛnɛ ma n'an bɔra yen nɔ fɛnɛ an bɛ taa an ka seko ni dɔnko wa o kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan baara minnu kan ka kɛ olu hukumu kɔnɔna la ani minnu yɛrɛ kɔni kɛra a ka diya Mali ale ni jamana wɛrɛ n'o ye Espagne ye olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Halisa an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn i b'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na an ka ɲɛbila kumaw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Mali fintigilakaw nin y'a tile fila ye wulikajɔ o kɔni o fanga bonyana a ka diya ka taa Mopti mara kɔni fɛnɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jɔyɔrɔ ye fo kana bila min bɛ tali kɛ Kulukuru mara yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni o bɛ bɛn Zantigila ma wa kungokolo fatan batan min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Faya kɔnɔna Mali fintigilakaw nin waati laban ninnu na wulikajɔ o kɔni o fanga yɛrɛ kɔni bonyana min n'a kɛra ka bɛn fɔlɔ ni alamisa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o de kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɔra Mali fintigilakaw olu kɔni ye sumali kɛ banbaaciw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la u dagayɔrɔ la min ye ka mugu jugu yɛrɛ kɔni fili u kan o kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ maa 60 ɲɔgɔnna si banbaaciw la minnu ni olu yɛrɛ kɔni ni binna n'an bɔra yen an bɛna Faya kɔnɔna la min ni o yɛrɛ kɔni bɛ Zantigi la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro mara kɔni fɛnɛ la Mali fintigilakaw u ye pankuru fila ka se ka olu yɛrɛ kɔni wuli min ye jugu olu n'u dagayɔrɔ fɛn fɛn kun bɛ yen nɔ ka se ka t'u ɲini Faya kɔnɔna la o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra a labanna maa 70 min ye banbaaciw yɛrɛ kɔni cɛla o kɔni olu ni binna a n'u bolofɛn minɛ caman n'a bɛ fɔ minnu ma ko u ka kɛlɛkɛminɛnw a ka diya labɛn minnu kun bɛ ka sabati u yɛrɛ kɔni bolo ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ko o lanɔgɔ cogoya min na min bɛ tali kɛ an ka finitigilakaw olu ka ɲɛmaaso la u ye jamanaden bɛɛ lasɔmi ka tila k'a bɛɛ kunnafoniya k'a fɔ ko ɲininiw olu yɛrɛ kɔni na to sen na waati bɛɛ lajɛlen na jugu mana kɛ fan o fan Mali kɔnɔna la ka se ka dankari kɛ o la o y'u ka baara ye. I b'a fɔ an ye a fɔ an ka ɲɛbila kumaw la cogoya min na kɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ jamana maraso olu kɔni ye u wakili dɔw kɛ min ye ka se ka ji di jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o hukumu de kɔnɔna la jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni ye cakɛda kelenkɛrɛnnen sigi a yɛrɛ kɔni nagakɔrɔ ni a bɛ fɔ min ma ko Evuru Social jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la min ni o ɲɛ minɛlen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka maa min fɛ n'o ye a nagakɔrɔmɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ni a bɛ fɔ Agibu Danbele donc ale de kɔni bɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ minɛ o senfɛ min ye dɛmɛ belebele ye o kɛra ka taa se min ye senukaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min n'a kɛra ka bɛn arabadonya yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min bɛ tali kɛ wa jibondon 2 wa ka se ka o dayɛlɛnni walima o kolobo karili ka se ka o yɛrɛ kɔni kɛ min n'a dɔ kɛra hɛrɛma kɔnɔ caka don fo ka taa bila midi nin de la ayiwa nin kɛnɛ in fɛnɛ kan min bɛ tali kɛ dugutigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ yira yen nɔ n'o o ye Baba Kulubali ye ale ye hakilina in k'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ko ale yɛrɛ kɔni ka bɔ ni a ka dɔn na nin ye nin siɲɛ fɔlɔ ye nin ka kɛ olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la kabi don min na jamana ye a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnna si o ma deli ka kɛ olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la bi an bɛ waati min na ko n'i ye ale ka sigida jateminɛ maa min b'a kɔnɔ o bɛ t'i jɔ maa 1023 saba ɲɔgɔnna si a kɛtɔ b'a la diɲɛ don o don i b'a ye k'a fɔ kɔlɔn fitinin minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ wa maaw b'u mago ɲɛ ji ta o de kɔni fɛnɛ la kuma dɔ la o kɔlɔn ninnu lasɔrɔli o fɛnɛ y'a dama gɛlɛya kɔni dɔ ye o bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min bɛ tali kɛ tɛnɛndon yɛrɛ kɔni fɛnɛ la wa jibondon wɛrɛ olu kɔni dayɛlɛnna Tabakoro ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ min bɛ tali kɛ ka taa Senu yɛrɛ kɔni kɔfɛ a laɲini kɛ ye jumɛn o de ye ka se ka jamanadenw wa min ye ka se ka ji yɛrɛ kɔni sanuma k'a di olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma magoɲɛjiw u na se ka u mago yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen dilan cogoya min na an y'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la jamana ɲɛmaa a yɛrɛ ka nagakɔrɔmɔgɔ min kun bɛ n'o de ye Agibu Danbele a kɔni y'a yira k'a fɔ baara o baara n'a bɛ kɛ jamana marabaa ani jamanadenw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la laɲini de ye jumɛn ye bɛɛ lajɛlen ka i sen ani i bolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ don a la o de kama n'u sera nin kɛnɛ ninnu ka tantɔ kuma ni ani min ye dugutigilakaw u b'a ɲini u n'olu yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yaasa ka se ka bilasiraliw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ka d'a kan bi an bɛ waati min na ni olu yɛrɛ kɔni yen donna a la a bɛna se ka kɛ sababu ye hakili na se ka to baara minnu kɛlen yɛrɛ kɔni filɛ nin min b'a to jamanadenw olu fɛnɛ na a lakana cogoya min na. Halisa an bɛ to jiko ale ni kuranko ta fanfɛla la min bɛ tali kɛ an ka minisiri min ni o ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen b'o ma ni o de ye ayiwa Cɛmɔko Tarawele a kɔni
ye arabadon min bɛ tali kɛ lajɛ dɔ senfɛ lajɛ min n'a kɛra ani denmisɛnninjɛkulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛla denmisɛnninjɛkulu min n'u olu yɛrɛ bɛ wele ko des jeunes leaders ni a kɛra wa so min yɛrɛ kɔni bɛ min bɛ tali kɛ denmisɛnw ale ni minnu ni olu kɔni sɔnna k'u kɔgɔ di jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ne a bɛ wele palais des pionniers olu yɛrɛ kɔni jabala kɔni fɛnɛ la wa ka se ka waleya kɛ waleya min ni a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa ka ɲɛsin ayiwa ka segin kɔ ani min ye ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kan ka kɛ cogoya min na jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o de senfɛ a kɛra kɛnɛ min senfɛ o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko 5e cohorte des jeunes leaders ni a bɛ wele ayiwa kulu a tako 5nan yɛrɛ kɔni senfɛ o kɛnɛ in kɔni kan min ye minisiri Cɛmɔgɔ Tarawele ye ayiwa a dalankolo yɛrɛ kɔni ma bɔ yen nɔ a ye ɲɛfɔli kɛ sifinnakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka se ka bilasirali kɛ a ko bi an bɛ waati min na n'i ye a jateminɛ an ka jamana a ka kɛ ji ye a ka kɛ ni kuran ye anw gulonnen bɛ fɛn caman na ni o de kɔni ye taji yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ni dun y'an ka jamana yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ min ye jamanadenw ye olu bɛ ka caya diɲɛ don o don ka taa fɛ i b'a ye k'a fɔ an ka kuran ale ni an ka ji ayiwa o bɛɛ lajɛlen kɔni gulonnen bɛ fɛn min na n'a bɛ wele ko taji min ni a bɛ bɔ jamana wɛrɛ kɔni kan ka na walima jamana kɔ kan ka na o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ye wele kelen-kelennin da ka ɲɛsin sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min ye jamanadenya ɲuman a jogo hakɛw u k'u hakili to o bɛɛ lajɛlen na o dɔ bɛ sɔrɔ mun de fɛ o de ye k'a fɔ an bɛ ji minnu sɔrɔ k'an magoɲɛjiw walima ka se k'an ka mɔgɔw ɲɛnabɔ n'u ye ayiwa an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ji ninnu fɛnɛ bɛ se ka lakana cogoya min na waati min na n'an mago tɛ ji ninnu na yanni an k'u latiɲɛ an bɛ se ka u don bɛrɛ la cogoya min na min b'a to jamanaden wɛrɛ olu na se ka u mago ko o dilan n'a ye wa o de bɛ kɛ sababu yɛrɛ tuguni an bɛ se ka an bɛ jamana min kɔ a kɛto b'a la an na se ka o dilan an ye ka se ka o dilan an yɛrɛ kɔni denw ye. An bɛ taa seko ale ni dɔnko ta fanfɛla la i na komi an y'a fɔ cogoya min na seko ani dɔnko n'i ye a ta k'a lajɛ ɲinɛ anw ka jamana a kɛra min ye a sigi bere dɔ kɔni fɛnɛ ye yaasa ka se ka ɲɛda kura di anw ka jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa jamana kɛlen bɛ ka i sinsin a ka seko ni a dɔnko kan minisiri min bɛ yen nɔ n'ale fɛnɛ bɛ o baara ɲɛma ni o de ye Mamu Dafe ye ka bɛn ni arabadon ye ale kɔni ye lanseli kɛ walima a ye ɲɛfɔli kɛ walima a ye nundonni baara yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ni o bɛ tali kɛ ayiwa min ye an ka seko n'an ka dɔnko o minɛnw olu bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ni o de ye an ka musée national ye ka se ka ɲɛda kura k'o di o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma i b'a k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen a kɔkɔrɔma donni bɛ Espagne jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ a laɲini de ye jumɛn ye min bɛ tali kɛ nin baarakɛyɔrɔ in na n'o de ye an ka musée national ye ani an ka fɛn marata minnu yɛrɛ kɔni bɛ a kɔnɔna la ayiwa ka se ka ɲɛda kura k'o di olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma cogoya min na ayiwa a na se ka an ka mɔgɔw dilan cogoya min na a na se ka diɲɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ dilan cogoya min na a laɲini de ye jumɛn ye min ye an ka kɔrɔlenw fɛnɛ ka se ka olu gɛrɛ jamanadenw na ani jamana sifinnakaw la u n'a dɔn k'a fɔ jamana in ayiwa bi jamana tɛ a bɔra yɔrɔ jan yanni a ka bi yɛrɛ kɔni fɛnɛ lasɔrɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Espagne lasigiden min yɛrɛ kɔni b'an fɛ a nisɔndiyalen yɛrɛ kɔni kama ayiwa a kɔni ye a yira k'a fɔ min ye musée national ye n'o y'an ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔ ye ayiwa a ko nin ye an bɛɛ lajɛlen de kɔni tayɔrɔ ye nin ye an bɛɛ lajɛlen de kɔni bɔyɔrɔ ye wa nin ye an bɛɛ lajɛlen de kɔni kan ka hakilina kelen sɔrɔ ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a ko bi nin yɔrɔ in o de bɛna se ka kɛ min ye sira ye sira min n'a bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya ka se ka o don jamana ani jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu yɛrɛ kɛ an ka seko ani an ka dɔnko ye. An bɛ dayɛlɛnni kɛ sisan ka taa diɲɛ jamanabaw olu kunkanko kibaruya n'u kunnafoniw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen fara an ka bi kunnafoni senatɛliw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan bi i b'a kalama min ye ɲɔgɔn sama o kɔni o bɛ l'Amérique jamana ale ni Iran jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa a ka ja kɛlɛjugu min ni o kɛlen bɛ ka jamana ninnu fila ko olu ma janya ɲɔgɔn na ayiwa ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛmɛna ka bɔ yen farafinna ayiwa kungilenna kelen ale ni hakilina kelen ayiwa min ye kuma kuraw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka da ɲɛnɛmaya o dɔ de ye jumɛn ye kuma minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ bɛn ani basigi ye cogoya min na wa farafinna min ye ale yɛrɛ gun kan. Bi jamana kɔ an kibaru la an bɛ a daminɛ ni fɛn min ye Moyenoriya ale kunkanko kibaru ye hamalajona k'a fɔ Amérique jamana ale kɔni jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ye ale yira k'a fɔ fɛn min ye seselefe min ni o bɛ k'a ɲini fɛn min ye Iran ale ni Israel ale ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Iran ani Amérique jamana ma
ko o CCLF kɔni bɛna kɛ waati kuntalajan ale kɔnɔna na hali ni o y'a sɔrɔ a ma fɛn min ye bandon jɔnjɔn kelen kɔni fɔ a la a ma ladɔnna k'a fɔ waati kelen min na ko l'Amérique jamana ale kɔni y'a yira k'a fɔ blocus min o bɛ Deutera d'Ormuz kan fɛn min ye naval ko olu ta fanfɛla la ko o bɛ to sen na a ma ladɔnna k'a fɔ o waati kelen na sa fɛn min ye Iran ale kɔni fɛn min ye navire caman kɔni minɛ ni o ye batonba caman kɔni minnu bɛ pétrole kɔni ta fɛn min ye ka taa diɲɛ ale fan 14 bɛɛ lajɛlen na an b'a ladɔnna k'a fɔ ko Teheran ale kɔni bannen ka Deutera kɔni dayɛlɛ ni a bɛ ka yira k'a fɔ ko bingali waleya min o kɛr'u la diɲɛ yɛrɛ ale kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna Amérique jamana ale yɛrɛ fɛ sa ko Deutera d'Ormuz kɔni ko olu kɔni tɛna o kɔni dayɛlɛ nin waleya min a kɔni kelen filɛ Iran jamana ale kɔni fɛ sa a b'a yira k'a fɔ fɛn min ye waati dɔmadɔ kɔnɔna sa fɛn min ye pétrole ha ka ja fo ka taa se tajimafɛnw ma ko olu kɔni sɔngɔ bɛna yɛlɛ an ka jamana ninnu yɛrɛ ale kɔnɔna na. N'an bɔra yen nɔ an bɛ an sɛnsɛn ka na farafinna jamana ale gun kan an b'a ladɔnna k'a fɔ fɛn min ye chrétien ka ɲɛmaaba min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Pape Léon 14 ko ale kɔni a ka fɛn min ye tagama o kɔni kun cɛ sa fɛn min ye an ka jamana ninnu olu kɔni kan n'o ye farafinna jamanaw ye an b'a ladɔnna k'a fɔ Guinée Équatoriale jamana kɔnɔ a ye fɛn min ye Messi belebeleba o kɔni nun don o jamana in kofɔlen ale kɔni kɔnɔna ni a y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ ko bi diɲɛ ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna sa ko fɛɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka kɛ walasa fɛn min ye kiiri ka se ka tigɛ jɛlenya ale kɔnɔna na maaw ka se ka jɛ k'u bolo ɲɔgɔn ma bɛn ani kɛlɛ o bɛ se ka na diɲɛ kɔnɔ cogoya min na an b'a ladɔnna k'a fɔ chrétien ka nin maaba kofɔta min ni ale kɔni bɛ taama na farafinna jamana ale kɔni kɔnɔna sa a ye taama kɛ ka taa jamana o jamana kan a kɔni ye bɛn ani kɛlɛya ani koto ɲɔgɔn ta la fo ka taa se tɛgɛdi ɲɔgɔn ma ale kɔni o kumaw de kɔni cari fɛn min ye diɲɛ ale kɔni ɲɛfɛ wa a ye tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ale kɔni ni ye maa min kɔni nɔnna bila chrétien ka ɲɛmaya kɔni na nin waati kofɔta ale kɔnɔna na. N'an bɔra yen nɔ an bɛ an sɛnsɛn ka taa fɛn min ye Europe jamana ale kɔni kɔnɔna na Union européenne ka kɛ ni kɛlɛ min ale kɔni bɛ Ukraine ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ ko o kɔni ye laɲini kɛ sa ka se ka fɛn min ye juru dɔ kɔni don Ukraine jamana ale kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ fɛn min ye euro wari miliyari 90 bɔɲanko la min ni a bɛna kɛ sababu ye ka se ka fɛn min ye Ukraine kɔni dɛmɛ a ka se k'a ka kɛlɛ kɔni musakaw kɔni caman kɛ n'a ye ha ka ja manamafɛnw ka se ka o san ka a ɲɛsin fɛn min ye Russie ka kɛlɛ kɔni ma fɛn min ye diɲɛ yɛrɛ ale kɔnɔna na an bɔra dɔnna k'a fɔ waati min ni o kuma kun bɛ sen na sa ko fɛn min Hongrie jamana ko ale kɔni kun kɛlen don ka kɔngɔma da nin wala kofɔta in nka an ma don na ko bi ko a bɛna fɔ ale kɔni sɔnna nin wala kofɔta in kɔni ma Europe ale yɛrɛ kɔnɔna na an b'a ladɔnna k'a fɔ o waati kelen kɔnɔna sa fɛn min ye Volodymyr Zelensky ni o ye Ukraine jamana ɲɛmaa ye ko ale kɔni ni Europe jamana maaw kɔni kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka sigi ka kuma kɔni kɛ fɛn min ye Russie ale ni Ukraine ale kɔni ni ɲɔgɔn cɛ walasa marifa mankan o bɛ se ka da cogo min na ni jamana kofɔta ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la ni ne bɛ dansiri an ka bi jamana kɔkan kibaru la an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn. Ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi kunnafoni senatɛliw na halisa an b'a fɔ a k'aw sɔgɔlen to Tamtam TV la wa an ka ja ninnu a k'u aimer k'u partager ani k'u commenter an b'a fɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ wasalamu.